Bi an bɛ sibiri la, novembre kalo tile 15, san 2025. Foli bɛ aw ye f'aw sigiyɔrɔ la, aw minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. Kunnafoni daminɛ la, nin ye a san 2 ye, novembre kalo tile 14, o la ɲɛnamayalen don an ka jamana kɔrɔya fanfɛla fɛ, ka da kan an ka jamana finitigilakaw kɔni ye Kidali marabolo ko o bɔ banbagaw ciwale tigilamaw ani jatigɛwale tigilamaw yɛrɛ kɔni bolo, min yɛrɛ la dugumaw yɛrɛ kɔnɔ sera ka segin ka na u ka dugu kɔnɔna la, u bɛ u ka activité quotidien kɛ ka sɔrɔ basi fosi ma u sɔrɔ. O kɛra sababu ye kunungo o san yɛlɛma filanan kama, min ye a san filanan bɛ kɛ ka bɛn ni kunungo ye, Kidali dugudenw kɔni bɔra k'a la ɲɛnamaya kosɛbɛ, min yɛrɛ kɔni kɛra ni ɲɛnajɛw ye ani nisɔndiya kow caman kɛli ye. An ka jamana ɲɛmaaw kɔni ye dayɛlɛliba dɔ kɔni kɛ fɛn min ye taji yɛrɛ kɔni bolibagaw ye an ka jamana kɔnɔna la. Baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni boloda la fɛn min ka dɔn k'a fɔ dɔgɔkun kɔnɔna la, min yɛrɛ la an ka jamana ɲɛmaaw kɔni ye ka dɔn k'a fɔ couverture sociale dɔw kɔni ta ka ɲɛsin chauffeur ma, minnu yɛrɛ kɔni ka baara ye tajiw yɛrɛ kɔni ladonni an ka jamana kɔnɔna la, ni o dɔw kɔni bɛ tali kɛ fɛn min u ka se ka don ANAM na, ni o bɛ se ka tali kɛ banako kɔni sira fɛ, u ka se ka ta en charge. Wa min yɛrɛ fana kɔfɛ, a yirala k'a fɔ fɛn min ni mobiliba bolila minnu ni Ala kɔni ye a latigɛ ko u dɔw yɛrɛ kɔni ka to i ka dɔn k'a fɔ dugutaga siraw fɛ u ka baara hukumu kɔnɔna la, ko u denw kɔni bɛ fara jamana ka pupilles yɛrɛ kɔni kan, ni u yɛrɛ kɔni ka bolofara o bɛna kɛ ONAPUMA yɛrɛ kɔni ye. Baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna baara nun don ka sanga ka bɛn ni san 2027 o kɔnɔna ye. O la hali ni fɛn min ye mobiliba bolila minnu kɔni bɛ to siraw kɔni fɛ, u denw bɛna ta jamana yɛrɛ kɔni ka charge la. An ka jamana kɔnɔna la, haute autorité de la communication HAC, ni o ye an ka jamana kunnafonidilaw ka ɲɛmayasoba ye, ale kɔni ye a yamaruya kɔni di ko ka a minɛ novembre kalo tile 13 la, ko fɛn min ye Faransi ka jabaraninso 2 ko o yɛrɛ kɔni kana bɔ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la, ni o bɛ tali kɛ LCI la ani TF1, min yɛrɛ kɔnɔna ko u k'a tigɛ ka bɔ an ka jamana chaîne bɛɛ lajɛlen na, jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni kunnafonidiso ninnu kɔni bɛ Canal Plus de sanfɛla la, k'u ka tigɛ ka bɔ Mali ka bouquetw la. AES kunnafoniyaw kɔnɔna la, an bɛ taa Burkina Faso. Burkina Faso jamana ɲɛmaaw kɔni ye opération dɔ sigi sen kan, ni a bɛ f'o ma ko opération zéro mendiant. A laɲini tɛ dɔwɛrɛ ka se ka delili kɔni ka dansiri kɛ o la Burkina Faso jamana kɔnɔna la, min yɛrɛ kɔni na jamana yɛrɛ kɔni finitigilaka dɔw kɔni wulikajɔ kɔni kɛ garibu karamɔgɔ minnu bɛ yen nɔ, ni u b'u ka kalandenw bila ka taa delili la, u ye o karamɔgɔ caman kɔni minɛ ka taa u bila baaraw yɛrɛ kɔnɔna, ni o bɛ tali kɛ fasojɔ baaraw la. O dɔw la, dɔw yɛrɛ u bɛ dingɛ senw na ani baara wɛrɛ, min yɛrɛ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ko fɛn min ka se ka delili yɛrɛ kɔni dabila ka bɔ Burkina Faso jamana kɔnɔna la. Diinɛ ko ta bina ko ka an ka jamana chrétien diinɛ tigilamaw ka hejiba min bɛ kɛ san o san Kita marabolo kɔnɔna la, ka sanga ni ɲina lahalayaw ye, ni o bɛ tali kɛ taji sɔrɔko gɛlɛyaw la, an ka jamana chrétien diinɛ ɲɛmaaw kɔni ye a laɲini kɛ ka ɲina heji kani ko o bɔ a ma, walasa hejidenw yɛrɛ kɔni kana dekunbaw yɛrɛ kɔni sɔrɔ, ka da kan u ye a yira k'a fɔ jamaba de bɛ bɔ ka i kun da Kita yɛrɛ kɔni kan ni heji wagatiw sera, nka ni bolimafɛnw kɔni tɛ ka se ka boli ka sababu kɔni kɛ ni taji sɔrɔko y'a gɛlɛyaw ye, k'o bɛna se ka kɛ sababu ye ka dekunbaw yɛrɛ de kɔni don heji kɛcogoya olu la. O kama u ye ɲinata bɔ a ma. An b'a fɔ Ala ka san wɛrɛ yira an na. Docteur Modibo Sako, ni ale kɔni doctorat 2 bɛ a bolo sariya kalan, ni o kɔni ye droit ye, ale kɔni sugantira ka ale kɛ OCLEI yɛrɛ kɔni ɲɛmaa kura o ye, min yɛrɛ kɔni na ale ka nin sugantili kɔni bɛ tali kɛ ka da kan fɛn min ye sariya o ɲɛdɔn caman bɛ a la, wa min minnu yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ walejugu caman kɛlɛli yɛrɛ kɔni ma an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna o la. O kama jigiya kɔni dara ale kan k'ale suganti. Isa Kaou Djim, ni ale kɔni conseiller national kɔrɔ ye, ale kɔni kɛlen kɔfɛ ka san 1 kɔni kɛ kɔgɔbana ni ɲɔgɔn cɛ, ale bilala. Isa Kaou Djim tigɛ kɔni kɛra ale la ka sanga ni novembre kalo tile 13 san 2024, ka sabu kɔni kɛ a ka tɛmɛni dɔ kɔni ye an ka jamana jabaraninso dɔw la, min na a ye kuma dɔ fɔ ka taga an ka jamana yɛrɛ kɔni tɔɲɔgɔntɔ Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni marabagaw olu kɔni ma, min kɛra sababu ye a y'i yɛrɛ sɔrɔ kɔgɔbana ni ɲɔgɔn cɛ. A kun ɲangira k'a fɔ a n'a san 1 kɔni kɛ kaso la, a datugulen don, wa kɔfɛ a na bɔ ni san 1 tɔ juru ye. O san 1 kɔni dafara ka sanga ni jumadon, o san 1 kɔni dafara ka sanga ni novembre kalo tile 13 tɛmɛnen alamisa don san 2025. Isa Kaou Djim a labilala ka taa a jabala la. sanga ni taji sɔrɔko gɛlɛyaw ye, o kɛlen bɛ sababu ye ka dekun kɔni don ji sanuma o sɔrɔli ko la an ka jamana marabolo dɔw la, ni o bɛ tali kɛ Mopti ani Kucala yɛrɛ kɔni na. Ka sabu kɛ ni taji sɔrɔko gɛlɛyaw ye, a kɔni yɛrɛ la k'a fɔ ni dugumaw yɛrɛ fɛ ko u kɔni tɛ ka se ka taji, u kɔni tɛ ka se ka ji sanuma, ni a bɛ f'o ma ko eau minérale, ka se ka o yɛrɛ walima eau potable, ka se ka o sɔrɔ u sigiyɔrɔw la. Maa minnu kɔni bɛ ni olu y'u ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ yɛrɛ kɔni laɲini kɛ u yɛrɛ ka a daminɛ san 1991 wagati la ka na bila san 1992, fo ka taa se san 1993 wagatiw la, olu kɔni ka hakɛw, olu kɔni segira u ma. Ka sanga ni k'a dɔn k'a fɔ kununko kunnafoniyaw kɔni carili ye fɛn min ye UNTM yɛrɛ kɔni fɛ, ni o ye an ka jamana baarakɛla olu ka ɲɛmayaso dɔ kɔni ye, min yɛrɛ la a yirala k'a fɔ ko u ka hakɛw bɛna d'u ma, wari min kasabi bɛ taa i jɔ fɔ sefa wari miliyari 9 bɔɲɔgɔnko la. Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbagaw, aw tulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoniyaw ne bi. An b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnliko ɲuman na. Aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.